Absimlay malaktiga don kibaru keneka bi kibaram mambuluga do kluka ori ga fo ko menaga bingan kala do kon bina sugu jola do ka makelen bona anira aywa kibaram senama wuli ay dana ka fo ko marsikalu kile saba kon nala koni kuye sugu jola do le ulu kon kumbe ga bo menaga kukunda an sugu ga tumamna ulu kon kumbe uwa ni takala koni majugu do de ulu kon kumbe mutola ulu sera ni mobili nun kɔni ma ni ka mugu kɔni ci ni sugu jɔla nun kɔni na tuma min na kɔni mugu tira ni mako fɔlɔ nun na a yira ka fɔ ko muso kelen kɔni tun bɛ mobili kɔnɔ ale kɔni ni tora ni waleya nun ni waleya nun kɔni kɛlen ni majugu ninnu fɛ olu kɔni bolila ka taa ka ni mako fɔlɔ ninnu to min yɛrɛ ni lɔgɔjala ninnu ye olu kɔni tun bɛ o timinanja walasa u ɲuman bɛ se ka don an sogo cogoya min na nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn maa minnu ye ni waleya kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Bangazi mara la a yira ka fɔ ko maa saba bɛ yen olu kɔni ni tora binganni wale dɔ kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko marsikalo tile saba kɔnɔna na ko nin ye maa dɔw de olu kɔni tun taara lɔgɔjɔ la min ye Madugu komini ne o bɛ Bangazi sɛrɛkili fɛ tuma min na ni makofɔlen ninnu kɔni bɛ ka bɔ u ka sugujɔ la u b'u kunda u tagayɔrɔ kan ko majugu dɔw kɔni nana kari ni makofɔlen ninnu na ni ka mugu jugu tugu la tuma min na ni mugu kɔni tira ni ma a yira ka fɔ ko maa saba tun bɛ jama na olu kɔni ni tora ni waleya kɔnɔ ayiwa ni majugu ninnu kɛlen ka ni waleya ninnu kɛ u kun ye mɔgɔ tɔw kɔni bololaminɛw minɛ na ani ka boli ka taga ka u to wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni makofɔlen ninnu kɔni ko ma se ka dɔn sabula hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn minnu ye ni waleya ninnu kɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Mahamudu Diko ni ale tun ye Haut Conseil ɲɛmaa ale tun kan ka jama dalajɛ dɔ kɔni kɛ juma don ko o bɔra a ma ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko marsikalo tile 4 kɔnɔna la Mahamudu Diko ni ale tun ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaa ye Haut Conseil Islamique ni o kɔni ye tɔn ye maa sigilen bɛ silamɛw tɔgɔya la an ka jamana kɔnɔ a y'a yira ka fɔ k'ale tun kan ka jama dalajɛ min kɔni kɛ juma don k'o bɔra a ma ko ka sababu kɛ Buye Aidara ni n'ale ye karamɔgɔba ye ni a sigilen bɛ Ɲoro dugu kɔnɔna la ko o y'a ɲini a fɛ ko n'a bɛ se ka nin wagati in kɔni na ka ni jama dalajɛ in kɔni dabila ko o de hukumu na ko ale kɔni bɛna ni jama dalajɛ in kɔni dabila sabula Buye y'a yira ka fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko min ye an ka jamana ye ko a ba sigilen tɛ ni wagati in na ni banajugu fana kɔni carinen don diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na n'o olu bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye jama kɔni ma o de hukumu na Mahamudu Diko a y'a yira ka fɔ ko ale kɔni bɛna nin ɲɔgɔn dalajɛ in ale kɔni bɛna dabila fɔlɔ ka sababu kɛ Buye Aidara kɔni ka a kuma ye hakilina jiginna an b'a yira ka fɔ sibiri tɛmɛnen Mahamudu Diko ale kɔni tun ye jamanajɛ dɔ fana kɔni kɛ min hukumu na n'a y'a yira ka fɔ ko juma nata ko bɔli kɔni bɛ yen nɔ bɔli ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ko ka fɔ ko marakojugu min bɛ an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw fɛ ani ka fɔ ko kabini wagati da kalan kɔni jɔlen don an ka jamana kɔnɔna la ani min ye Mali cɛmancɛla ni kɔrɔnfɛnfa saya jugu minnu kɔni bɛ ka kɛ ko walasa fura bɛ se ka sɔrɔ olu la o de hukumu na Mahamudu Diko tun ye ni jamanajɛ in kɔni boloda wa an b'a yira ka fɔ fana min yɛrɛ ye marsikalo tile 3 ye Mahamudu Diko ale kɔni kun wililen don bɔgɔ jeninen sanfɛ Bamako komini 4nan na nka an b'a yira ka fɔ ko o weleli yɛrɛ kɔni tun ma se ka bɔ sabula Mahamudu Diko kɔni nɔfɛ jama kɔni bɔra ka t'u ka nisɔngoya yira ko olu kɔni ma jɛ ni weleli ye maa minnu yɛrɛ kɔni tun ye nin weleli kɛ o y'a yira ka fɔ ko olu kɔni y'u ka weleli sɛbɛn kɔni bɔ a ma o de hukumu na min ye Mahamudu Diko ye a ka weleli in kɔni ma se ka kɛ tuguni ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko jumadon Usman Sherif Madani Aidara ni ale yɛrɛ ye Haut Conseil ɲɛmaa ye k'ale kelen kɔni bɛ ka welewele bila bɛɛ ma ko bɛɛ ka bɔ ko ka taga seli ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko Haut Conseil ɲɛmaa ni o ye Usman Sherif Madani Aidara ye Haut Conseil ni ale yɛrɛ ye jɛkulu ye min sigilen bɛ silamɛw tɔgɔya la ko ale kɔni ye welewele bila silamɛden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ko ka t'u ŋaniya kɛ kelen ko banakura min kɔni carilen don diɲɛ fantan ani 4 na ko o hukumu kɔnɔna la wa Usman Madani Sherif Aidara ale kɔni y'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka bɔ ko ka se min ye Bamakɔ misiriba ye ko ka taa ko bɛɛ ka jɛ ko k'i amina ko ka kelen ye walasa ko ka Ala deli ko ka an ka jamana kisi ni banajugu ma ko sabula ko an yɛrɛ bɛ kɔlɔlɔ caman kɔni na ko an bɛ taa Ala deli ko dɔ ka bɔ o kɔlɔlɔ ninnu na ani min ye ni banakura in ye ko an bɛ se ka tanga ni bana in ma cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruyaw ye ka da u tulo kan hali bi aw ni ne an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye
aw ni ce aw ka kulomajɔ la.